Malikono ani maliko ka ufo ka wali nyimando ka sangani au matarafali Shirifla TV jakanso ka beni so madune jemu ka ulu barawi atefo amunu ko ka ufo ka wali nyimando ka sangani au sigoro anaka baraketa uye Malikono ani maliko ka Safiatou Sidibe Safi nam eni sokoma nsan sokoma kon bashitila bashite ital kaudu toast yam folla kaudu ubega kene sigaso kaudu toast machine kodu war kaudu ubera jile Sawaila sawa madame Mariko Safiatou Sidibe eni sokoma bashitina ka foli kan la jele baga foli la se an la jele baga belen jele ajaro yi Malikono ani maliko ka odo ko bela jele ni sokoma tendo kuku bismillah sokoma dono kene kono Safiatou Sidibe nam ko bela jene foli da mine bela jene ye fo ke wal mando bela jene la bana kay ngale ko kumbe tarafa me fe Sawaila abo bela jele kam tla ko kumake o fana eche o ba yeda fo ko bela jene ga famu ko be ton ko na kama yake o mun gonna na ka fo ka wal mando Safiatou Sidibe bi enine ana sonu sigi jem ganka na manya ka fo ngara deni jirimuzo amasika kenya la soro ka sangani bara na chowya wi bashi ko nente ala bara o de ka chadoni o mun gonna na ke yera fo ke wal mando wati na ana sonu sigi jem ganka Safiatou Sidibe nini wati nsera ka bani kuma ba soro ma chama sigi me kanye mada jabarano so fe madama Shirifla TV jakanso ko so modono jem ganka ko niyo wati na manya ka fo obu chogola diliko o de blaka gala dogile nyegai Safi amada me jumena antena damne ni tezara sporti wal mari awdo ke olu ye edeme baje kulu de ma baje kulu o ni ya me ko enyo dunu ba nyu ate ngara de ni mara ko ngulu te sansoro di bute ko ngulu te sansoro ni jurute o bla sa edeme baje kulu munu mana ami nunu salo ke ju afia kono ni ka se ya nyama da olu ka fere fe on ve ni solo ka se ni ka nyama ko ba te premier fori ke wal mata foteni awo am ta te premier fori jabate fa fe kana Ni de abe mi wuli fe kuma ka mon père Mali be ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke te ka o nene tiens la mon père mi ka me ani bo ku mo di ba te zara mon père am be ko kele na sare ni akuma ba e ni do na surprise ki ni do abia amangani sisan wani ye to kunta tira to ka tedi abisa bisa babo ni ke wore ben ni ya la ko ka sigi kana na ka ke go go wa ne ba FCC de mi ha me bi ya kli kwa na appelé mo wa de mo ni de to ka tedi la higa so za bole me felife nga de jama jara kadua ke tezara makele gadana mena budoje Allah farafide mujera kadua ke tezara makele gadana mena budoje Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga na langoloto na mi no fe ona de bitu bene zamzam ganda jini ngura boleye abuyon EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam ganda jini mbuyon poulet ana EPC du aw melo nye so ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni gunokele mi me olabi zamzam ganda jini ngura yan pule ana EPC du Malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nesodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura bu yan pule ana EPC ko kebe mena ka nesodia ni ngabla munya na mako jora ko la fole werela zamzam ka najini ngura bu yan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru be bamba 76 80 0060 Walekele 76 38 59 59 Zamzam kanda jini ngura kuya kule ana APC Nude bela jele wasara
Safiatou Sidibé ni ye tiɲɛ ye an bɛ foli kuraya k'a ta ka di hali bi kanuba cɛman ni musoman ma k'a fɔ nin waati in na an kɔni an bɛ direct kan Sherifla TV sanfɛ wa jɛmukan min n'o k'a ma ko sɔgɔmadonniw ni an sigilen ye o kan nin kun ye enquête ye ka taa minnu salo kɛ dɛmɛbagajɛkulu olu yɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye Safiatou Sidibé n'an bɔra olu la an bɛ taa fan jumɛn fɛ te premier forilen kɔfɛ Samaïla Sanogo an bɛ taa clip du jour la o don o tɛ bi clip du jour Chaka Bamba ko bimaw Chaka Bamba ye min fɔ bimaw kan an tɛ taa o ɲɛɲini Jabate ka côté na ka la ko bimaw ye mun kɛ a ko ka ca kuma ko ka ca wa a ko ka ca ko tɛ se ka ca n ko bimaw de bɛ ko kɛ awɔ mais ko ka ca yɛrɛ bima ka ca cogo min na ko fɛnɛ ka ca ten sa wa baasi tɛ n'o don an bɛ taa minnu salen kɛ Jabateba officiel Banikaw ka Jabate Lasakaw ka Jabate an bɛ taa minnu salen kɛ a fan fɛ ka Chaka Bamba ka nubila lajɛ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko kura sabale nyuma fonya na manga chuma fongo imauyo ae sabale nyuma fonya na manga chuma fongo imauyo ae sabale nyuma fonya na manga niko kimi famala veiga sabale nyuma fonya na manga niko kimi mama du veiga sabale nyuma fonya na manga mimi sirifu veiga sabale nyuma fonya na manga Bimauyo ae sabale nyuma fonya na maga chuma fongo Bimauyo ae sabale nyuma fonya na maga chuma fongo Nyuma yara damalu ae sabale nyuma fonya na maga Sinyima yara damalu ae sabale nyuma fonya na maga Sinama yara damalu ae sabale nyuma fonya na maga Terima yara damalu ae sabale nyuma fonya na maga Dinati damalu ay sabale nyuma fonya na ma Doni ma ya damalu daga sabale nyuma fonya na ma Bimauyo ay sabale kasabale nyuma fonya na ma kunyumada Bimauyo ay sabale nyuma fonya na ma kajuma fongo Bidoi gagine ganda gaklaka moni buja Fonya na do ichobodo Bimauyo ae sabale nyuma fonya na maga chuma fongo Imaye na mamine kowe bimaula nesirana Ibida mamina urife foiko ijugu kungene to foiko Jaja dana ya banala Baba si maga ikane ge kule ala ta fonyo mo fonye mai ni nyuma fonye mai jogo sababi bange ala jogo folo kumala kalilaba ni oe mo gomina ngoe nafiki jogo fulana wa dusugunyu mantala Adiya laifetina kasoro jelibanyi koro Ajugo sabana Moko koro fola Alla kira ya fouye na moko mimi Moko nyoko koro fo Abiko ibaso kode tuwala Ngota kunyumanye Nikelengele mana ye mamina kia Mangu iku kisimani Ngani saba nyoko soro femina Nyuma fonye na do baba Bimauyo ae sabale nyuma fonya na maga chuma fongo Bimauyo ae sabale nyuma fonya na maga chuma fongo
Bimauyo aisabale nyumafonyana wa aisabale Sabato sidibe Nam ko nyumafonyana ko de kachabi ko ni ya tagalage bimaya agelela shara bama aye kuma do fo ko fe sababe ni yo ye ma malaki ki janto ola afolo ode ye kuma la kala bayi flana ode ye jogo nyumantala sawana ode ye ma korofoye Sabato sidibe nunu shite nyumaye ame do kanyira ye chomena ala kasega amma tarafane ka sizi jogo nyuma ya oka Sabato sidibe safi ni ambora ya fuma bala clip du jour là shara bamba ale kan no black ofe enine ananyo so kokoro jemkan kono ni kuma na ma bayirika na kadiye malikona ane malikoka osige me ko nyama da jibrani sofe ko bikuno fo mbana akeme kami mana janko okasiga o kulonya na fimbo kasangani o kibare kuma bawi wala me do konana nandu na kuna fundi kene kuna samaira sanogo ame fola mina o esore o jamana ka fasiri ko Chadi president kai wole bla anyere ka president ma no e Assimi Goïta general Assimi Goïta kata asidu anobla ka seka ye forum africain sur l'eau mumeke Chad jamana kono lala kuyati lala te lala do abibe abibe famu Delugo ubla ka gele dogne nyagai baba no ko domine technique ka kadai abaki adame no fe Sabato sidibe ya foto mina ni kunye mimi infoye Marshal Muhammad Idris Debi itino aleka chide kerengernenye kana anga jamana kono wala sa kasika na invitation ko ta ko di anga jamana kontigima General d'armée Assimi Goïta jango kasangane barabado yemi kanga ke chadi jamana kono ne abara obeke ya mabala akli jabo ye jikunga ko ka farafina gunga no kama ko forum africain sur l'eau la et ça fait tout sidibe akoni ata kalage hukumu konnana kasangani iyaf mabala masakake daga yoro yenu ube kuluba kofo jamana kuntigi yokona akoni bismillalike iyaf mabala chadika de uluka tama dondona et ça fait aussi de bemi nyakun kuntame kadi o ka ministre do ma min kabala beta kanyeshi chari jamana ani jamana wala ko nye bolima faka se chadika de kunga ko nye bolima munu be jien fanwara fe na kadi ye afo madame Fatimet Ajiwet Garfa ni ya atakalage ngone kunye chari jamana kuntigi kachide kerengerne wachika mindona adane kono fo anga jamana kuntigi ye Safiatou Sidibe ote dowere yekoi ode ye ninga siga na wele bla amona ko mako invitation janko anga jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta abisiga ta talike barabado la mina ke chade jamana kono ka beni jukalo kletani duru kase akletani woro ma samba fla anim wonu woro abaro be bolfe minka Safiatou Sidibe ode ye ko forum africain sur l'eau ni ko lo oyejiye nakadiye afonyana maya bo nyana maya bere ode ejiye ni jinmante nyana maya o kemandi ako kuma kono na Safiatou Sidibe bara ko ne akira no sonja ani farefono kono ba mali jamana ministre mi fara ka baro beta kanyeshi mali jamana ko ngo nyebolo majien faro fe able jobu aleku mekeneka ni ata kalage e bara nungo ni sefe kasangani okumel ko nyuma ye osika fo bane chadika jamana kala sigide chadi jamana ka chide kerengerni ayi ayira ka fo abara okara kuna wulo anini sonya kono ba ulu kumela kumel nyuma na anga jamana kuntigi fe akoni ata kalage ulu kunna ni chika ni fo mali jamana kuntigi ye e Safiatou Sidibe ni ata kalage aya ayira ka fo ale nu sonjara ba ale ye jigya kuma soro ka ba anga jamana kuntigi yoro ba ayi ayira ka fo ji oyenyana maye ula abebe madama ame gumenga no o chichenga jamana no osali ye anga jene kadu dakele fe ka hakli jagabo ke munu bisika ke bangi wala sa ferola to mina jiku gele munu be anga jamana ko no fere kasika soro olula la e Safiatou Sidibe ka hakli jige ka fo bare ngone ajwa dame ka beju kalo kletan duru ane akletan woro chari jamana ko nana o kama ko forum africain sur l'eau avec chari jamana kono Souleymane Sidibe ale de ya fasiranya salo ka bo isoro kono kasano ka biboli balmakelo chendo Sidibe mo bo Sidibe ni Sidibe va Sidibe na bo Sidibe da bo akono na wa isol la sabaila ame jamana ka fa ame kana blata oui indépendant odo o kasangani jatige wale keleli odo ko jamana e sharia kurauta odo mi moblu sans plaque plaquité moblu muna odo olu boleli bina jo jamana kono cheno
Safietou Sidibé n'i ye a ta ka lajɛ min f'u ye hali bi bɛ ko min na i b'a sɔrɔ o tɔ bɛɛ dɛ o hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ an kɛ mɛ k'an kɔgɔ da jara wulila kulu olu kɛlen la i b'a ye k'a fɔ a tɛ taa hakilina miiri ani fɛɛrɛ caman bolo dali kɔ a ko o hukumu kɔnɔna n'i ye a ta k'a lajɛ Safietou Sidibé jamana ɲɛmaaw u bɛ o se la saga ni waati bɛɛ ka saga ni fɛɛrɛ kɔrɔ sigili ye sen kan minnu lawaleyali a bɛ se kɛ sababu an ka se sɔrɔ juguw kan a ko o hukumu kɔnɔna na kabini juin kalo tile 30 sanba 2026 tɛmɛnen Safietou Sidibé i b'a ye k'a fɔ an ka tɔrɔmɔɲɔko minisiri ni o bɛ tali kɛ sɔrɔ bosolu minisiri la n'a ka di ye a fɔ minisiri d'État Aluseni Sanu ale kɔni a ye laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ waati in na lakana ko an bɛ o gɛlɛya kɔnɔna na fɛɛrɛw ani dalilu kan ka sigi sen kan cogo min na an ka se ka lakana sabati faso Mali kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔw n'an bɛ bingani kɛ faso Mali kan ka sanga ni bingani kɛwalew talen ka ɲɛsin anw ma walasa ka se an ka basigi ni ka bisi basa a ko hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw kɔni o b'a la ka fɛɛrɛ kɔrɔw tigɛ doni a dugujɛ minnu lawaleyali Safietou Sidibé o bɛ se ka kɛ paraɲɛba ye an ka lakana o sabatili baaraw la o de y'a to walasa hali bi ka se ka lakana ni ka yakubaya jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye a ye k'a fɔ mobili minnu kɔni bɛ yen ni o bɛ tali kɛ mobiliw la ni plaque tɛ minnu na Safietou Sidibé k'a fɔ o bolili doni a taw la faso Mali jamana kɔnɔna na k'a fɔ o bolili olu ka jɔ kaki dawa o ka jɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Safietou Sidibé o hukumu kɔnɔna na a ko ni kɛmɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ka saga ni a baaraw a kɛcogoya ye a ko maa minnu kɔni bɛ yen ni olu yafama bala mobiliw donna ka ban wa o taa mɛ dɔ sara dɔɔnin o taa mɛ dɔ sara ka ban yafama bala dɔɔnin ye walasa ka se ka don ni u ka mobiliw ye o baaraw kan ka kɛ cogo min na o ye a baaraw bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ a la jan ko a tigilamɔgɔw ka se k'a faamu nka kuma bɛ boli min nɔfɛ o de ye a ka jɛ k'a fɔ Safietou Sidibé a ko a ye mɛn k'a fɔ nin waati labɛn na jara wulila kulu o ka baarakɛminɛ dɔw ye mobili dɔw ye minnu ma bunnatigɛ n'a ka di k'a fɔ plaque tɛ mobili minnu na bawo i b'a ye k'a fɔ u ka kokolon caman a bɛ kɛ mobiliw kɔnɔna na mobili minnu bɛ ni plaque tɛ o la a ko n'o kɛra o bɛ laban ka tunu o mobili ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya maa ka se k'a dɔn k'a fɔ mobili min kɛra o baarakɛbaa ye a ko o de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw kɔni sigira k'a miiri k'a fɔ nin ye fɛɛrɛ ye n'a ye nin bila sen na Safietou Sidibé a bɛ se ka kɛ sababu hali bi ni ka lakana ni ka yakubaya bawo jarawulu maa minnu ka baara ye jarawulu baara ninnu ye o la an ka se ka o dɔn ka bɔ maa tɔw cɛ la a ko hukumu kɔnɔna na o kɔni kɛ mɛ ka fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan min bɛ tali kɛ i yafama b'a la san kelen ko ne ta mɛ ka di le délai d'un an cogo min na Safietou Sidibé maa minnu kɔni bɛ yen ni o ka mobili ma bunnatigɛ ni plaque tɛ o la o ka fɛɛrɛw ani dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka se ka u ka mobiliw bunnatigɛ ni ka o baaraw sigi sen kan min bɛ tali kɛ plaquew ɲini na ka don u ka mobiliw la ɲɔgɔn tɛ Safietou Sidibé i ka mobili laban i n'a kɛ ga ye ka da la bawo a tɛ se ka boli bilen e b'a kɛ ni musow ye minɛnw ko u bɛ taa biri a da la a bɛ min fɔ ye ni plaque t'a la a ko nin fɔra nin fɔ cogo la wa min fɔ ye a kan ka kɛ nin cogo la bawo a ye mɛn k'a fɔ jarawulila kulu olu ka lamaga dɔw u bɛ a kɛ i y'a faamuya b'a la ka sanga ni mobili ninnu ye plaque tɛ minnu la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o don Safietou Sidibé n kɔni fɛ nin ye hakilina ɲuman ye wa bɛɛ lajɛlen kan ka faamu fasoden ɲumanya minɛn kɔnɔ minnu bɛ ni plaque tɛ u ka mobiliw la u ka fɛɛrɛ kɛ ka taa o kɛ o la ni ma sigi yɛrɛ la ka ban ni plaque bɛ kɛ mobili la e bɛ tɛmɛ n'i ka baara ye o tɛ tiɲɛ ye fasiri fɛn y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye indépendant ye ST ale de y'a fasiri Safietou Sidibé n'an bɔra indépendant kɔnɔ Soumaïla Sango an bɛ taa ko le drone ale da sera mun ma le drone garibuya n tɛ n'a fɔ cogo ɲɛna aw don n'a ka di ye garibuya a bɛ faamu o cogo la o mendicité garibuya o de don voilà ko an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ garibuya kɛlɛli kɔnɔ o don Safietou Sidibé e bɛ min f'i ye n'i ye nɛgɛ ta ne k'a bila a tɛ kan wɛrɛ fo kangalenw ko koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman kɔni ye sɔmi sɔrɔ k'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kunu e kun bɛ denmisɛnnin ye bɔlɔn kɔnɔ kalanko bunakun kan a dɔw la a kun bɛ kɛ yafama b'a la karamɔgɔ ka ci la a ko Safietou Sidibé an bɛ don min na i n'a fɔ bi i b'a ye k'a fɔ a kɛn bɛ kɛwale bi kɛwale min kɔni kɛn bɛ kamanaganko ye
ba ebe kila ka demizunu ndeye bolongo nona ani serabadaula ça fait aussi libe e ba ye ka fo adola plane be odo bulo obula jono ko keme ka wede ke ko lu garabo denye ça fait aussi libe nga abilama ni fere masige ala adola shini machine ngene ma abela banka kamulo kamuna ganye akoni dun so muna nyana min nebi sozoro ça fait aussi libe sa ta watu nyuma ode sa kurle nyonda na fo na otamandi okumu ko ne ba ye ka fo jamana nyema okoni fere la fere aussi singa wala sa kasiga mimi mfuye o demizonu ye ko jugu bolon ko nana kasiga fere do sigi singa mimi se keso bunu ka chama bo ulula ako kasanga ni mimi mfuye ministre kala de la sigi nanga ma conseil des ministres min kala cabinet général clemwa anu duru temeneye min bara bonya bla kunta me kadi son excellence général d'armée Assimi Goïta ma e baye ka fo gouvernement akoni sonu sigi ke wala doka ke wala munundo ni udona berala be ça fait tout siribe abise ke sababu ne ka dobo mimi mfuye demizonu ka yala fula kle koro demizonu ka yala bamali la seraba daula demizonu ka yala dabla balla bolongo nona ako bawniya atagala gebi demizonu yele bolongo nona akeme kamana gankoye wa baye ka fo adola akolonta rete anga sigida abasigila ako bo ebaye ka fo masugu belebe ye yaf mabala bolongo nona bi ça fait aussi de munu keme ka oyereke yaf mabala grebu deunye ako kumu konana jamana nyama ko ni ye fero soro ka yira ka fo kewali do anga sigi kamiri la amesiga hakila munu faranyonga wala sa kasiga ko imbla amene konnana ako kumu konnana ebaye ka fo okoni fere kuro chama buluda fere kuro munu ndo ni ulubla la senga ebaye ka fo abseke sababu ça fait aussi ribe ni kasiga dobo ni kewale na ako okewala kuma bado ye ka fo demjeni denda no munu no ngama ko des enfants mineurs anu ulu ko ni be ye yaf mabala e bolongo nona ka chama bo ulu yelila nango mako le retrait progressif des mineurs de la rue kasiga chama bo ulula no kera kasiga demeta kanyeshi oma nanga mako accompagnement social kafara obla jeneka kasiga sera yira ula sera munu bisiga ke sababu no uyo uno fetama unasiga dorme kele ko ke dorme flaye jango oyeka makonya dorme ukasiga ulu soro akoni atagala kafara oka abe atenya mingo odeye yafuma bala karakara mo munu me obla kata bolon konnana kasiga yafuma bala ulu fana sendo nkoina chukumena safetu siribe anga siga jega hakilu franyonka wala sanga siga fradono soro Allah ako otemene ko fe ebaye kafo jamana nyama ko nkeme ka fere kuro chama ni sigisenga mu biseke subabu demizunu yile bolongo nana ko obegire buyala a kafo kunjonto ula ulu bara ulu kasiga bla bawni atakalage safetu siribi ulu demizunu chama de bi no okorla ochola ebaye kafo obi kokolonta bolongo nona ninga kila ka ulu kewalo kebaye nikala obi mike sababu ka dangare adola anga jamana basigula ako kumu konna jamana nyama ko nkeme ka fere no sigisenga doni ana tawla no odona ferala abiseke sababu kasiga chama bogire buyala fasiri do anda salo kabulu drone kono Joseph Amara Dambele ale de ya fasiri ka Dambele odo ani sebedi ma sawaida na wala le drone la odo ameta nouvelle horizon do wa ba sita nyota odo nyota ko 940 ojime bobananga nari keme kono do ani binani ko camion keme kono to ani binani odo o lakana no anga fasiri anga ai anga wolo tabawu kamera anga wolo masiri tabawu fe kabo kai kana bamako sans incident majeur okoro kasoro dego ani gelea mayala foi ali mashi kunzigi ma adimi mate kunguru ka adimi kabo kai kana bamako ça fait tout CDB akoni atalage anga do fasiri kono mi betalike nouvelle horizon ode nyeda kuraye ako mi betalike abla travelera ale de ye no blake akele ngo fe ka kala mukala tane ka shu dabajila ako yaf mabala anga tala kana ko bunakunka ako nantara la kana ko bunakunka e baye ka fo amita kai ani bamako che ako ça fait tout CDB abe do kunda manama bo na kadiye ni ngoni ni ngera memi fo de la koye la ko ça fait tout CDB ka sangani anga masih tabaw luka barawye ako okoni jamana fantana bela jenefe okeme ga famba ke oseno ye tuko mena kasika ta jugu nyini ne ka dankaro ola ako kasangani ojugu fali ye ubaye kafo obala ka demeta kanyeshi ko kura fra jamana kondo mana menosmalo ma kasika oni anu otane ko kishi kabo oborola kana oserola akona manya kafo jugu kumono kuma okumeta sira udaya kuma bala moblu nye wala sane kasika dankaro moblu ba nununa ibaye kafo anga jamana chefini tabaw
a ko no wati na o ko ni keme kame min fo sira daw ka olu bela jene ko ni ke o seno ye chomina o bisiga tanga ani kishi takanyeshi mobile ba bolla u chamama a ko rukumu ko na eba ye ka fo Safetou Sidibé ka bo yaf mabala kai kana Bamako a ka damine general claim woni saba ka ta black claim woni kono ndona a o ko ni keda subabu ni ka mobile do ka bo kai kana Bamako na kadiye abese mobile keme kono ton ani binane bonyongo ma mobile munundo ni o fame yaf mabala de la dumunu na ani manivia ta fe munun ko Safetou Sidibé kasiga uludo do kanane o ye faba kona na kasoro bashi ba mashi soro Safetou Sidibé akoni atagalage kasanga ne fasiri ke banu o abla e Traoré ye akoni ayira ka fo anga chefni tabaw a memi mfuye okoni o ye bara inse ko labe bara mi ngoni labe ne akara obulu tare ne akara abulu kunagulo ye ako adamne na ka bi boyaf mabala o mobile kunfolo no bitare ke mobile keme duro ani binane bonyongo min bla jene koni buluba koni mana manosmolo ye kabo kai kana sandare o ye uludo do kata fa ye ya ka fo o selen ko fe ye a memi mfuye o tara soro anga chefin tabaw do ulu fa na me aran la kafara o kan kabo jema yan fanfe to me na o bisiga bara nke kuno wolo ye okumu ko na o fara nyonga ka ke je kuluba kele ye ninga siga mobile nunu ngoni ni ka odo do keme duro ani binan tara fa mobile wero jole kan ka mobile ke keme kono to ani binani ye mobile bawdo o bela jene femme yef mabalo makonya feuna dala dumunu buna kun kan ulu chama be ala o kone mobile nunu bo kayo o chogola a ni ka bo kai ka teme jema kana memi mfuye kasira mina akunja fe a Safetou Sidibé kana fa Bamako akomobili nunu obolengo fe kai kana sandare ka bo sandare kana jema a obolengo fe jema mi mfuye kaseba bu tige ka kiwole tie kana jijeni ka bo kulokani kati fa Bamako ko foshma mashisoro ko kira kuno wulu ani sangorota yi mobili tigo nunu mbulu a o yini sonyo yira kan furuta kanye shanga chefni tabawma a Safetou Sidibé kasira ni bara enkeli abe Traoré le de fasiranya salo ka bo nouvelle horizon o konana ko chefni tabaw ni bara amo fu ko sebe ku fu an lakanena ni yansigile yene kuma mugu badde na be wati na ulude be solu kuma che wala sa kasiga on tanga ne kan kishi Safetou Sidibé ante sega o fulla wa ante sega ka duo ke oye to mina ala kasiga o tanga ne ko kishi nala sonama ala ko do mina amina ya rabbi nambola nouvelle horizon na sama ina ngabo kono amta le soir de Bamako soir de Bamako ka kunche kono Bamako wula fenyada Bamako wula fe odo ko alsa me kay région no moto mu manga buko sebe des motos à forte nuisance sonore moto mu ma bolikanga bu bamba munu ma choso voilà ko lu bolli jora kay odo Safetou Sidibé nunko ne kelga kan koyi ako mimi mfuye Isufu Konate Mori kasanga ne Bamako wula yeno so de Bamako ye ayo no blake ako angata kaiba jabate ali biko kura koyi ako kaiba jabate ayira marakafo anyama ba ako ni ye mimi mfuye decision dota mi sefe ayira kafo mamunu ngoni mbenu ukamoto mangankabo madama Safetou Sidibé ni oboka moto cho soko kamoto cho bla kuloba dembo la te shufara kleka mau kulu koro ka mau kulu koro la mina ko gante ako obuli obana kai pep Safetou Sidibé akoni atagalage kuna fonia Allah sera kai kadeumo kasangane monsieur le maire ale kan noti doye mi nkonnana aye ayira ka fo moto se flamu nkoni be ni ocho ni okeme kwa osoro madama ne kasika obula manga badembola ti obe shubeke maudala wochila kalaba ka klebeke maudala gururu kanfola ako alni dara etesika suno ako bemato rebe do bulu ulu bemato ma lafia ibaye ka fo moto tigude kon be kletani segi bamla balla adora la ote makachi la koi wa ote bara yera la koi na ango nga moto soya ka burite ka yera ga foko anga moto manga ka bu ako ode uluka bara uyi ako kumu konna na kai mara bulo nyama ba ako ni kanare dashi ka nyishi obela jenema ka foko kele moto munu ngoni mbenu ocho sogolendo moto munu manga ka bu moto senfla ble kai dugo konna na ka foki be maw klu korla toro te kai yera ma ka foko no ako odablara fambela jenefe
ako okumu kondana okoni ya anyini ya fuma bala premier arrondissement de arrondissement police ko fe kai ako okoni ka jantoni ke walina no mama ye alibi bedafe ki bala kama okluko ye mena ka toro ko parara onongo ni fe oki no fe tuguni ki mine a mi nga da eka onada eka ako bo nunu ye ke waluye munu be manivi on ka basigi ni ka chien shufara kleka abe do were degu abe bawato degu abe machama degu ni kama okluko ron ni ko toro ako ambe wati mina ako ni deni kuma yiku safi ako de ato ni gone ke wali o keme ka nyini ka fo alibi o ka fere ke ola wa mama ko ni ka bara bena amma bile kai ko nana ako anata euro nyini ni ka te minute katani e yaf mabla sharati la mo nyokoro minga ngada eka ano da eka safetu siribe fasiri fulanya sa lo kabo so da mo ko nana kasano ka bibodi Maria ka barake udu samaila anyena udu ni kuna foni balanda tukune safetu siribe ni be dansi bitala ko biye ala musa yi mba ye ka fo dogo kunje dogo kundo odo ma se ba soro manvi me me ki mayati ana bita ni ko bla yoro la to ko la bi kuna foni ko buna kunka o ba to walbi anga se gata anga technician fanfe jabate ba officially baningo ka jabate la saka ka jabate ale re kelenge me ke chekelen to ko chama ola ameta alibi sugula anga deme ba jokulu munu mbana anga ta fieni mbo ansengoro nu olu ka fere fe onye ka se kanyo so to demka otako fena konana nalaka je awo Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo ipisi na poulet malima muso de ba fe ka kwa ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni ngajike kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana ipisi du awu milo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni gunokele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora ko na ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wali kala kana ga juru be bamba 76 80 0062 Walikele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura kuya kule ana APC Lude bela jele wasara Ine tezarade Kenya ani lafiya sabati bela jele farkolola akadi kojugu Nimebia garan barobe nyaga wa bela jele nyeda be wala mu ye lemi kabantoran bela jele me misodia nukuru jone starire mais awa kuma na chansa ne de stari ne kadi wa ne dumuni utinia ne de lezarai ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw kerebete ka autone minina abaw kolo sigi ka o modia o de ato ne kadi demisanu yo kosebe aw yɛrɛ fɛ jumɛn ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye Sefetu siribe safi ntara nana dantigel bate ola bamana okoti okumu ko nana alibi sefetu siribe amesi ka lage ba chemane musoma demzene mabakoro malikona ani malikoka ante sega ante nyina ofolila ni ya me amesi ka courage sur ni balaina ala ni oluka ulika jo ani ukakanu osababu okumu ko nana sefetu siribe ante sega no ko fo ante nyina no ko fo ukakanu dabla balla unokaka kodi yoro no wati na me yanfula ka fo de be sika so ka wodi abe mais est-ce que yanfula c'est dans ce cas non ça c'était auparavant maintenant on nous a retiré sika yanfula et ça vous fait de la peine
Parce que auparavant, la région de Sigasso, voilà, il venait jusqu'à Bougouni. Parce qu'il y a un fou là où Bougouni fait. Débat et Kafo, avec nous. C'est ça, et bah, il y a Kafo, oh, il y a un peu de Bougouni fait. Mais avec l'air, ça, dans le cœur. On reste sous l'eau. À Sigasso, quoi, donc, à Sigasso, quoi, il faut, précisément, Sigasso, Médine. Médine? Ouais. Et Médine, mère pas, Eurawa. En mère pas de la Donda, elle est là. Et toi, c'est un antenna de là. Ah, très bien. Opportunité civile, fan fait. Voilà, un mot qu'on fait. Eh, ou à un Médine, quand il faut quoi? Un Médine, quand il faut. C'est une bonne région. Très bonne région. Parce qu'on connaît, non, on fait d'où on fait des bons filles. Et ni c'est la Sigasso on fait. Et même faut pomme de terre, mayabe, j'ai kene, salati kene, jaba kene, tomate kene, be de bons filles. C'est pas tout sur le on va to anga do jamuka otako fena konnana. Nanga dugu ngo kuma yanga mako rubrique société. Et ni wati na manya ka fo andona yaf mabala e bololo kono. E ba ye ka fo antara maudo da sumusumu e kasangani yafuma bala oluka hakilina olu saroli ola e folo mi bambolo ça fait aussi rive enene kafara yafuma bala ne ka fetu ko ka joka anga jeni ko nyamada kanyon sore kokura plateau sanfɛ ne tɔgɔ ye Bajara Kulubali ne ye numu de ye kilomètre 9 la n'i y'a ta ne yɛrɛ sago ma Asimu bi to jamana in kunna fo ka taa fɔ Ala ka don laban sera a ma k'a sababu kɛ mun ye fɛn damadɔ Asimu nani bicha a ye baara min kɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ dɛ ni maa o maa b'i yɛrɛ kun dɔn jamana kun bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɔra ka se yɔrɔ min na bi i man kan k'a fɔ ko i bɛ kuma hali ɲininkali kɛ nin na sababu caman hali ka da u ye dɔgɔtɔrɔso min baara kɛ an ye san joli kɛ politikimɔgɔ sera k'a kɛ wa dɔgɔtɔrɔso miliyari joli don an ka sɔrɔsiw bɛ cogo di bi jamana dugukolo yɔrɔ juman bɛ yen ko faamaw tɛ se bi ne ɲɛ t'o yɔrɔ la o tuma an bɛ diɲɛ ka janfa min kɔnɔ ni Asimu tɛ ne ɲɛ tɛ kunbɛn cogo la a la ne ba ji bɛ don kɔ kɔnɔ dɔɔnin dɔɔnin de ni ji girinna ka don dan t'a tiɲɛni na dɛ u ye jamana in tiɲɛ ka se hakɛ min ma ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min bɛ min nɔfɛ bi o ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye baloko nasira ye u ka fɛɛrɛ kɛ baloko in na dɔ ka bɔ o la n'a y'o jɛ ne ɲɛ tɛ foyi la ko n bɛ se ka min fɔ ko o ye défaut yɛrɛ ye ninnu ka baara la nka baloko jamana kɔnɔ u ka ɲɛɲini o la dɔ ka bɔ balo sɔngɔ la o de ye ko gɛlɛma ye ne bolo ne kɔni bɛ min fɔ jamanadenw ye Mali in kɔnɔ yan fɛn dɔ de tun bɛ yan ko danbe ye mun ye ko karisa i dan de ye nin ye o kan ka sɔrɔ hadamaden bɛɛ lajɛlen na maa o maa n'i ma k'i faso fɛ dan t'i la tugun e kɔni i ye dan de sago ka da mun kan e b'i ka du ɲɛ t'a fɛ cogo min na i kan ka k'i ka sigida taa ɲɛ fɛ ten ka fara jamana kan e ka du b'i ja ka i ka sigida ja ka jamana ja nka n'e ma k'i yɛrɛ kun fɛ i tɛ kɛ nin si fɛ Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. Madame Mariko c'est votre dérivé. Non, ça va. Ah, tu auras pas mana. Mais oui. C'est votre dérivé. Non. Et tu auras pas d'assez c'est très intéressant. Et follow au dé dunga fay. Ako ale kon be mi ngone nyene bi. O dé dunga fa ka sabati safiatu. Jamana wona. Ako no sabatira. Ako angatana. Atobe kai. Angatana. Atobe volume kai. Volume kai. Ai mo fa do volume. Ai ko c'est pas plaisir de c'est ko ale be min fo jamana en kume degu ne kono ako bi ame folta kanyeshi anga marabaw ma madama mi nga ke fama general d'armée Assimi Goïta ako me min fo ye anana avec bara mi nga nyadi mi kono dimite ako ni ye chenye ko yi ako kumu kono na albi ame do ka nga nyama yi et ça fait toujours be nambura ola ba ye ka fo albi ka antro do kono lala kuyate atara akuma galamane seme ma fara mina
olu fana ye min fɔ an ka taa hali bi technicien fan fɛ ko ɲɛmadani ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura jɛmukan kɔnɔna na ne tɔgɔ ye Mahamadu Jaabi o ko na fana a ka san 10 kɛ o ka d'an ye nka fɛn an mako b'an ka baarakɛfɛnw na wala n'o tɛ hali n'a ye san 20 kɛ o ka d'an ye wala sisan kɔni an tɛ baara la dɛ an tɛ baara la sɛgɛn yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi n'u bɛ se ka nafolo in sase ka na ni an yɛrɛ ka wari ye pour que an bɛ se ka lafiya wari bɛ wari kɔrɔ wari kura yɛrɛ tɛ sɔrɔ wari misɛn fana tɛ sɔrɔ i y'a ye bon an tɛ baara la fo sɔngɔ ka gɛlɛ balo sɔngɔ ka gɛlɛ wa ni yɛlɛma bɛ se ka kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. ne tɔgɔ ye Mamadu Sisoko alhamdulilayi a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ parce que jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a gɛlɛyalen don ni surasi tɛ a ma nɔgɔ an bɛɛ b'o dɔn mais ala ko tiɲɛ de koyi an ye denbayatigiw de et puis an ye métier-tigiw de gɛlɛya bɛ dɛ an b'o fɔ dɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ an tɛ se ka taa kɔ an tɛ se ka taa ɲɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ o la sinon tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka san 10 ko in a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ mais vraiment an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ça va pas lajɛ min bɛ fɛn min bɛ joona min kan ka kɛ joona u ka fɛɛrɛ kɛ parce que fɛɛrɛ caman b'u yɛrɛ bolo u ka fɛɛrɛ kɛ ka usines caya mɔgɔw ka baaraw ka caya jamana kɔnɔ o de ka d'an ye parce que n'i y'a mɛn jamana baara de don kalo ma ɲi k'a fɔ ko wari tɛ ka sɔrɔ an bɛ taa wari bilen ta o tɛ o an bɛ baara de kɛ pour que ka wari sɔrɔ o de ka d'an ye donc ni baaraw cayala alhamdulilayi o ka d'an ye fo k'a dama tɛmɛ bon vraiment ne kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment tension in bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ kɛ fɛɛrɛ kɛ k'u ma dɛmɛ sinon ala ko tiɲɛ surasiw bɛ baara la su ani tile maa si tɛ jamana in kɔnɔ ko gɛrin k'a dɔɔni ma si ka côté la o tɛ wallahi hali ne min yɛrɛ filɛ kuma la nin ye semaine tɛmɛnen n den dɔ bɛ yen kisɛ y'a sɔrɔ kɔrɔn fɛ ala ko tiɲɛ a ma sa mais a joginna donc maintenant yayiwa a ko ka ca an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ye ala k'a ɲɛmajɔ ala k'a masumaya ala k'u se juguw la ala ka barika d'u la. Safiyatu Sidibe jamana ɲɛmaaw bɛ baara la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen n'i ye dɔɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ i ye Safiyatu Sidibe n'an bɛɛ y'an ka bulodaw fara a dɔw la dugu a bɛ jɛ a ko ni dugu sanuyala i b'a ye k'a fɔ kin o bɛ jamana bɛ sanuya o ko hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen an seko n'an damayira ye min ye Safiyatu Sidibe n'an y'o kɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw la a bɛ ɲa kuma a mɛnna n y'a jigin k'a fɔ jamana ɲɛmaaw fana y'a mɛn u b'u se la koyi u b'u se la maa fɔlɔ y'a fɔ cogo min na ko in kun cɛ mɛ ka se yɔrɔ min ma Safiyatu Sidibe a dingɛ kun ka dun a dilanni ma nɔgɔ o la jamana kɔnɔdenw ko yɔrɔ in faamu jamana ɲɛmaaw ko tiɲɛ la an b'o fɔ k'o waliɲuman dɔn o bɛ baara la Safiyatu Sidibe o b'a to an bɛ don waati dɔ la n bɛ deli ka nin yɔrɔnin fɔ ye ka caya ko maa tɛ kɔnɔni lasirilen dɔn nka n'i y'a ye ɲagada la e b'a dɔn ko waati dɔ sera bi ye alamisa ye maaw kun fɔ ma dɔɔnin sa nka n bɛ min fɔ i ye a n'a kɛ bi maaw na kokura ni k'a sigi k'o ɲɛ damu da ni a ye musoya tɛ mɔnɛ ye an sera a ma i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma kokura Salugu an bɛ foli lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma tuguni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ k'a kun kɛra fama ye dɔɔni a ma kɛ ni ɲinɛ ye ko u k'u bisimila an ka musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ kokura k'a f'u ɲɛna ko Samayira bi muso cɛsirilen min b'an bolo musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ ale tɔgɔ Mama Dumbuya ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Madame King yugu balifeerela de don a ka butigi cɔngɔlen bɛ Sugunukura la an sera ka min sɔrɔ Mama Dumbuya kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ Samayira Sanogo ni Jabate ka jɛ ye an bɛ t'o lajɛ ka na o bɛ bɛn aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ Mama Dumbuya ni bɛɛ lajɛlen kɔma ko Madame King a ka baara bɛlen bɛ yuguyugu balifeere ma Medinakura Sugunukura la Mama donna yuguyugu la k'a sɔrɔ n fa ni ba b'a feere Ala ka ɲinɛ n fa la donc ne wolola k'a sɔrɔ so k'a sɔrɔ mansaw bɛ nin baara de kɛ olu tun bɛ cili kɛ sugu kɔnɔ donc yɛlɛma min bɛ don kow la Ala y'an kɛ a balifeerebaga ye an kɔni wolola Ala ka mɔ a la ne yuguyugu feere kanuba nɔfɛ parce que maa ni kalan jiginna dɔrɔn ne tun bɛ na sugu la de ni kalan jiginna ni don min wula tɛ kalan dɔrɔn ne bɛ fini ta n bɛ taa yala de donc ni ba taara so ne bɛ to fini kɔrɔ ni don min tɛ kalan n bɛ na sugu la
ne kalan ka da 7e na ka passer ka ta 8e na dɔrɔn ne ka kɔɲɔ kɛra voilà kala tɔ b'a la se tugun baara o baara gɛlɛya dɔ b'a la ani mama Dumbuya ka masala kɔnɔ a ye gɛlɛya min sɔrɔ a ka baara la a da sera olu dɔw ma bon ni gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ o ye juru de minnu ye n ka juru ta u banna ka sara ani mun ye dɔ y'a nɛgɛn ka an ka wari fila minɛ k'a bɛna kɔnɛri fila décharger ka d'a ma k'a dun o fila ye degun ye sɔrɔ kosɛbɛ o kosɔn client caman bɛ juru ɲini fɛ u b'a fɔ ko mama ka jugu mama man jugu dɛ ne ka wari bloquelen don juru la n'a fɔra i ye ni n ka warijɛ min dira ka taa minɛn ta e yɛrɛ tɛ sɔn n ka juru don tugun bon ni cɛw bɛ baara ɲɔgɔnya la i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ni denmisɛnninw b'a la ni mɔgɔkɔrɔbaw b'a la denmisɛnnin dɔw bɛ yen u tulo jalen don kalan bilalen na i m'a ye donc an kɔni an bɛ ka ɲɔgɔn faamu parce que a kɔni tɛ taa kuma misɛnnin kɔ ko musoya kɔrɔ tɛ k'i sigi k'i tigɛ fila da i sen kan weleda min bɛ mama Dumbuya bolo ka ɲɛsin Mali ani diɲɛ musow ma o de ye Mali muso bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ kɛ i b'a ye hali bɔrɔnin bilala an bolo 2000 la a cause tɛ dɔwɛrɛ ye minnu sigilen don n'u tɛ fɛn na jagokun ɲɛnama t'u bolo bɛɛ ka se ka dɔ kɛ donc an ye bɔrɔnin 2000 ta yɛrɛ dabɔ de musow bɛɛ ka se ka dɔ kɛ jagokun ɲɛnama tɛ minnu bolo bon bɛɛ n'i se don i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se ka bali san minnu turu ka ca dɔw bɛ feere nɛgɛbu la mais wari ɲɛnama t'u bolo o de nana ni bɔrɔnin 2000 ko hakilila ye ayi musoya tɛ mɔnɛ ayi muso cɛsirilenw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ n'olu yɛrɛ ma don du kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ yɛrɛ cɛ filɛ muso filɛ Ala ka barika don a la dɔrɔn donc ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko ne ye muso ye ko ne bɛ n bolo da n sen kan ayi bɛɛ ka dɔ kɛ mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn du lakare bɛ se ka na du bɛɛ ta a bɛ se ka kɛ muso de don mais i b'a sɔrɔ ale de bɛ kɛ lakare ye donc i b'a dɔn kɔrɔ caman bɛ lakare ɲɛ mais i b'a sɔrɔ ale bɛ kɛ tare ye ka tɛmɛ bɛɛ kan mais n'ale y'i bolo da sen kan ko kɔrɔw bɛ yen a bɛ ɲɛnabɔ wa Ala ka ɲɛ ka da yɛrɛ farigansi a cɛra dɔɔnin a kana cɛ ça fait ɲama mama Dumbuya a nana mobiliba min na nin y'a ta ye wa nin y'a ta ye an kun filɛ bitiki min kɔnɔ o y'a ta ye wa o y'a ta ye o n'a ɲɔgɔn na caman an yɛrɛ ma minɛn sɔrɔ bitiki kɔnɔ musoya tɛ mɔnɛ musoya tɛ parce que an y'a sɔrɔ a ye conteneur jigin a bɛ tile 3 walima tile 4 ɲɔgɔn bɔ ale bɛ conteneur jigin yugubali la a bɛ conteneur de jigin yugubali la wa Samaïla ɲɛmɛ ni muso in na k'a yira k'a fɔ ko musoya yɛrɛ de tɛ mɔnɛ ni ɲɔgɔnna muso caman de bɛ Sugunikura kɔnɔ an bɛ na n'u ye o don n'a nataw la a bɛ Sugunikura de kɔnɔ a bɛ Sugunikura kɔnɔ a cogolen bɛ hali ni taara sisan i bɛ taa sigilen sɔrɔ mɔgɔ t'a ka business gérer a yɛrɛ ye en même temps a bɛ cɛlasigi baaraw fana kɛ a bɛ cɛlasigi baaraw kɛ comme i y'a imaginer cogo min na wa ɲɛmɛ mobili in na n'a fɔra ko dɔwɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye i bɛ da o la mais i ka baara bɛɛ min kɔni ye ne yɛrɛ ne kɔni da wa min na o de mobili ko in ye mobili dun y'a ta ye dɛ ko nin ye hybride de ye mais mobili ye misɛmanin de ye o ye misɛmanin ye wa i y'o de ye Safiyatu Sidibe o la ka se ka don jɛmukan kɔnɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la musoya tɛ mɔnɛ ye musoya tɛ mɔnɛ ye nin yɔrɔ la an bɛ mama Dumbuya fo kosɛbɛ an bɛ tilen ka min fɔ yan an bɛ segin o kelen kan k'a ɲini hali bi i y'a faamuya b'a la an balimamusow fɛ an juwamusow n'an kɔrɔmusow an balimamusow jan ko u kana sigi ka o tigɛ fila da o sen kan Safiyatu Sidibe ne deli k'a fɔ i ye ka caya a ko n'i y'i don o don hali ni ne k'e ma Safiyatu ko bɔgɔmugu ta i k'a ja duguma yɔrɔ bɔgɔ tɛ san fɛ yɛrɛ don ne bɛna fɔ ɲɛna ko Samaïla e yɛrɛ ka bita ta o ye bɔgɔ ye kuma tɛ deli ma don o don nin ja don o don nin ja walima don o don nin kɛɲɛ o bɛ kun se tigɛ Ala dɔrɔn de la ne dali masa tɛ don o don nin ja a tɛ kun maa la donc musoya tɛ mɔnɛ ye mɔgɔ musow an balimamusow kana sigi k'o tigɛ da o sen kan ninnu n'a ɲɔgɔn caman yɔrɔ nin kɔni tɛ kalanko ye a yɛrɛ ko ko ale danna septième de la septième na a passera ka taa huitième na a furula o san na o kɛra kalan tiɲɛni yɔrɔ mɔgɔ b'a fɔ ko wa nin ye feere daminɛ yala ka feere de la ye a y'a fɔ parce que n'a kumaw bɛ yan ko n'a bɛ k'a bɛ don a la k'a bɛɛ fɔ sisan a bɛna kasi ka interview tiɲɛ c'est vrai sinon Samaïla muso ye feere daminɛ a b'a da kun de ka yala ka don duw kɔnɔ
mais bien flé ale fana ne b'a di mɔgɔw ma mu bɛ yala ka don du kɔnɔ n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ diplôme ma se yɔrɔ ne dɛ diplôme kɔni ma se dɛ bon an ma taa nin ta bureau kɔnɔ dɛ mu ko musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ bɛ taa muso mu bɛ baara kɛ bureau kɔnɔ walima diplôme ba bɛ muso mu bolo o tɛ muso bɛɛ tant que muso kɔni cɛsirilen de don i place bɛ yan. C'est vrai, c'est pour dire aux gens que tiɲɛ yɛrɛ la ça fait aussi bi na kuma segin e yɛrɛ ma mun ni da b'a kɔnɔ wa mais e yɛrɛ e min taara ta yɔrɔ e yɛrɛ kɔni bɛ se ka mun fɔ hali bi musow tɔw ye. Samaïla ne bɛ se ka min fɔ musow ye ka fɔ ko nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan Samaïla a bɛ kɛ kunba kelen ye mɔgɔ kana jɔn hali i ka kɛta la quoi hali 1000 jagokun Samaïla don dɔ la a bɛ se ka kɛ miliyɔn y'i bolo i kana jɔn a la ko 1000 de bɛ n bolo jagokun tɛ n bolo n bɛ jagokun ɲini na i sigilen bɛ ka jagokun ɲini 1000 i bɛ k'a dun an ta i bɛ se ka 1000 don fɛn dɔ la k'a doubler voire k'a tripler yɛrɛ a bɛ yiriwa i bolo voilà a bɛ yiriwa dɔɔni de don mɔgɔ n'i bɛ fɛn ɲini na i tɛ jɔn tɔnɔ na c'est vrai kana jɔn jagokun na sigi ka bolo da sen kan halisa an bɛ min fɔ musow ye u k'a dabila o de ka jugu m'a fɔ ni cɛ kɔni y'a interdit la k'i tɛ fɛn kɛ k'i k'i sigi k'a bɛ se ka ko bɛɛ kɛ mais hali o bɛɛ b'a dɔn a bɛ laban cogo min na cɛ bɛ se ka ko bɛɛ kɛ voilà donc an b'a fɔ musow ye bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri u cɛsirilen don dɛ mais halisa an ka dɔ fara cɛsiri jala kan parce que halisa cɛw bɛ ka sɔsɔli don an ka cɛsiri la o tile wa a bɛ ka caman kɛ jabate minnu b'a fɔ o kuma cɛ cɛsiri la o ni muso ninnu yɛrɛ n ko a ye jɔba in musow bɛ nalen o musow bɛ nalen sɛbɛn la musow ye ne contacter n'u bɔra yan kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔw tɛ d'a la o ye tiɲɛ ye mais an bɛ na o de ka d'an ye n'Ala sɔnna Safiyatu Sidibe k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka segin ka taa hali bi Jabateba musique fan fɛ Samaïla jan'o cɛ an b'a fɔ an lajɛbagaw ye musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ a rubrique a bɛ se ka sponsoriser ni mɔgɔ min fana bɛ fɛ ka tɛmɛ musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ ka sɔrɔ an ma s'i ma i bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira la min labilalen don bɛɛ lajɛlen min filɛ wa 77 54 67 81 donc ni nin kɔngɔ n'i ye nin kɔngɔ Samaïla sisan o la n'i b'a fɛ ka e muso cɛsirilen ye i b'a fɛ diɲɛ maa k'a dɔn i ka cɛsiri ye min ye n'i ye nɛgɛjuru in kɔngɔ a dɔ la e ni Safiye Sidibe na ɲɔgɔn sɔrɔ a kan ka kɛ cogo min na a n'a k'o cogo la wa i yɛrɛ ye diɲɛ makobatigi ye i b'a fɛ ka jɛmukan ɲini k'a dɛmɛ k'a yakubaya n'i ye nɛgɛjuru fana kɔngɔ i ni Safiyatu Sidibe na ɲɔgɔn sɔrɔ o na kɛ cogo min na an n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o tɛ Safiyatu Sidibe fɔcogo ɲɛna a ɲɛna wa a ɲɛna ayiwa baasi tɛ ko n yɛrɛ n ko an bɛ taa Jabate fan fɛ waati an b'a kɛ cogo di an bɛ se ka a jateminɛ ayiwa parce que waati b'a la ka taa waati bɛ ka taa waati bɛ ka taa dɛ mais clip du jour bɛ se ka tɛmɛ o parce que musoya tɛ mɔnɛ ye n ye caman faamana bi caman b'a di o don wa Safiya fo maaw ye ko ka wele jɔ fɔlɔ k'an bɛ jɛmukan na ko ni jɛmukan bɛna tuma min na o bɛ sɔrɔ ka wele daminɛ émission ye direct de ye k'o ka nɛgɛjuru sira jɔ fɔlɔ o la an bɛ taa Jabate fan fɛ sɔɔni an bɛ dɔɔnin lajɛ clip du jour filanan na ka sɔrɔ ka na ne k'an bɛn na ɲɔgɔn ye yɔrɔ bɛ bɛn dɛ an ka kɛ ten
Safetou Sidibe kuma dɔ sera k'i fo a kɔrɔfɔ segin ma bi taa m'o bila awɔ Samaila Sanogo an bɛ foli lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an ni mun ye nin sanga in kɛ ɲɔgɔn fɛ direct la walima télé Jabarani so la ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma u ni ce u ka ɲamada la halisa an bɛ foli belebeleba segin an fa a n'a karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya yan fo Bangɔni na a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ka foli lase an somaw ma ala Samaila ka fɔ ko nin ye bi émission kuncɛ ko kolo sera tiɲɛ ma wa sera tiɲɛ ma awɔ Safetou Sidibe k'i fo k'i waleɲuman dɔn a ko don bɛ tɛ ŋana sɔrɔ a ka woda la o tun kɔnɔna na don bɛɛ n'a cogoya don k'a fɔ dɔgɔkun kuncɛ baaraw don Safetou Sidibe an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka di kanubaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛn ni dɔgɔkun ye Safetou Sidibe o de ye nin ye bawo bi ye alamisa ye jɛmukan o dan ye nin ye dɔgɔkun kɔnɔ Safetou Sidibe sigi bɛ kɛ jɛmukan in kan bi 23h30 ni Ala sɔnna ma o la ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o fara an si kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ne ka jɛmukan kura ne k'a maana sani o cɛ an bɛ kanuba cɛman ni musoman fo denmisɛnnin ma bakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a daminɛ an fa n'an karamɔgɔ an ka sababu ɲuman cɛkɔrɔba fonisiri ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲɛna fɛ sijan ani kɛnɛ Ala k'o d'an ma ani labanko ɲuman a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Safetou Sidibe ka jamana ɲɛmaaw fo k'o waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ o ye hali bi Ala k'o fanga se Ala ka juguw labila Ala ka juguw labila Ala ka ŋa masiri tabaw fanga se Safetou Sidibe n'o kɛra an bɛ kanuba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ u ye u ka baara kɛtaw la ko Ala ka o bɛɛ yiriwa an tɛ ɲina Fanakaw ka Tijani Konate kɔ ale ye jɛmukan kanuba belebele ye jɛmukan in tɛ fɔ ko fiyewu k'a fo fɔ Fana ka ni a ka bitigidalamaw bɛɛ lajɛlen fo ka Fanakaw bɛɛ lajɛlen fo Tijani tɔ la ka taa Kemasina ka Umu fo nin waati in na Seyda Umu Koyita Madame Jara k'a fo a n'a ka denbaya ka se ka na yan fɔ ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na denmuso yɛrɛ Jange Jawara ko a tun bɛ ka jɛmukan lajɛ ale ye denmuso de min Jange fo nin waati in na ka waleɲuman dɔn ka kanuba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen cogoya la bi baarakɛba minnu y'an dɛmɛ jɛmukan kɔnɔ o de ye Banikɔkaw ka Abu Jabate Lasakaw ka Jabate Abu min fo ye Jabateba officiel Jabateba musical ale y'a bɛɛ de ko Ala y'a kisi bulodimi tɔɔrɔ ma Blancheri Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ fan dɔ in fɛ Siyaka Kulubali bɛ yen ka Fanakaw fo Siyaka cogoya la bawo ale fana b'o Fana ka kanuba cɛman ni musoman fo ka fɔ Ala ka dɔgɔkun fori hɛrɛ la Ala ka tile hɛrɛ d'a ma bi ta an b'o bila yan dɔgɔkun in ta an b'o bila yan ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Malibamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malibamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛlen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛlen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet a na épicé du de bɛɛ lajɛlen wasara. E ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka di. E tɛ jumɛn? Ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? I ye nin dɔn wa? A bɛ yan. A mangani. Sisan kɔni i ye Teko ta. Te Zara tew ka te de ye.
a bɛ san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te yen sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala tezara